ashtar tachnyana ister korotetigi atachnyana rahil ajigna ni herei sanji fanana botugero ashtar tasma bala pui المعبد يحترق. botugero bagajini botugero bagajini النار تلتهم. botugero bagajini pui تهمه النيران. tamam botugero tasma bikamna pui عن المعبد اندلعت النار. botugero tasma be pui tasma be وبيلا سان فيها كتال لجي تسمى دي بوتغير لا تسمى دونا بوتغير لا اشتر تكنينا استر هلاكرا وما عساه قد حصل. قدام لكيرا انت دو تعالوا معي. اين كفرانكا الله اكبر الله اكبر بوتغيرو اتكنينا ما بك بولي كتا دمكه ala desele boli desele modu kata deme tasma ya mine amase ka fenke modu ka boli ka jita kata awa tasma ifa ala desele boli desele setai tasma ya mine amase ka fenke المعبد يحترق بالنار. بتغيروا بك جيم تسمعي تسمع دونا بتغيروا لا تسمع دونا بتغيروا لا المعبد يخترق. ايه بتغيروا بك جيني ايا انت ما ايا تليا ايا انت ما وبقولي كوردونا سا وبقولي اشار تسيكولا ارتقى فنكيرا يغسل الاوساخ او سانجي كوني ابي نو بوي كا تسمع فقا غاتا تسمع بيكا منك تعرف دي ليس هذا عجيبا. اي دي كبا كوي دي سانجي بيكا نا وبلا تسمع بيكا منك اينا هيا بسرعه. اينا دمك اي تليا ايه ايوا تسمع يا من تسمع دون دوفرنا وبلا غتا يري في الجيلا تسمع دون نونا سمو بوتغيرو انا كبارك لا واني سمو كنتي تسمع دون وبلا استر كوني جننا كبا استر او جننا كبا ايوا اين الساحره استر؟ استر بمين علقت وسط السنه الله. ايه ابي تسمع كلا ولم نتمكن من انقاذها. اما سكا كيشي الساحره تحترق. كنتي اجننا ديوا او اجننا لقد احترقت الساحره استر. كنتي اسر جننا كوي اسر جننا تحترق. ايه كنتي بجري تحترق الساحره. او حاجه بتو فامو تستطيع انقاذها. كيف يمكن أن تلتهم النار ساحرة المعبد؟ اودا كنتي تسمع كوم لو بساكي كوري لانها ليست من الالف. اودا على دوتره إلهة عشتار وكهنتها. اودا اشار ناكا سوبو احترقوا بالنار ولم يقبلوا. وبلغي تسمع يجري ومسا في كوري ألم تقل إستر إن رحيل اسر مافا والدها كورا هيئة؟ نادي كوبنا ساري وماذا حصل؟ او غاكرا توري هلكت هي وحدها. عليك لي هلاكرا اسر كوني عليك لي هلاكرا سيد الحاكم، فما ابتامي انا ذاهب لاعلن نبتا قال لي من ياتا كده يغبك على بلي من يغبك علي بلي من يغبك علي فابدو دا كده الله اكبر لبان علي من يرى لم تقولوا من قبل ان أو يعقوب ما فا. سيكون علة بؤس يعقوب قال لي جلاس ويا ايوا إن ابن يعقوب كان يعقوب عند دي هطول المطر باكرا ونزول او الخيل بركه والبركة. نيسانجي او سويا دي هيره اكرا ودي سويا اي وما تيقما لا تغادروا. اكنتا الى اين انتم او ذاهبون؟ بتامي لا تغادروا. او كنتا ابقوا هنا. ايتويا ابقوا. ايتويا إلى أين أنتم ذاهبون؟ او بتامي انظروا إلى المعبد يحترق. بتغيروا بكمنه سوف تهلك عشتار اثر الكثير. بحلكيره اثر بحلكيره نومنا الساحرة إستر. يستر فانا بحلكيره اي راود به عودوا إلى أين تذهبون؟ اي سيغي او بتامي يا أهل فدان، اي فدان كاو علينا أن نطفئ النيران التي انا تلتهم تسمع فا المعبد. تسمع نبي بتغيروا منه أنقذوا عشتار الآن. اي اشكسي انا على اثر اي كشي أطفئوا نيران المعبد. اي بتغيروا تسمع فا عودوا. اي سيغي على فوق على بركة مسكن أنا لبان أنا كجمان أنا وبلا جلنا أنا أوتيكرا بلولا بلو تكنينا بلو هلكرا الله أكبر جماعة دولا مغبين أنا دولا مغبين أنا
rahil kisra aden kisra ister tachnyana ashtar jinina botuko yorom menena Allahu akbar zalfani balha lillaya yaqub nana sayyidina yaqub alayhi salam ala ka do jabi ka bolu tachnya ka bolu no mo fana halaki كأني بماء غيث رحمة الله وقد أذهب الرجس الله تعالى فوق الله تعالى بركة الله تعالى ترى نيجي لأي كباوكا نسمي وكرا نيكا دي كراي نالي واتي إلى يمتانيا وسبتنا كوي يعقوبا يكون فاكرة ني لا مفر لي من الإذعان بولي رتي فونك كلو ngado ka ko ala kan nabi may ñeerere la ne bo sabati sabula ne ay ñeerere la ide bangale ay potu ko ro halaki ka ta na ni sanji gele ay fana ko ne sanji gele ay koy ka baga baraka ala ka kide de koy ala kan nabi bade yakuba na ni de za usona yakuba ka kide ya akan nabi maya awa benge ko ka sona ma baya sabati يوسف أدير اللما أنا ولادة يوسف يوسف بغير كرا باركاي لكن الذي أباد معبد عشتار كاو كافو أشار بوتكيرو من أن هيري الله تعالى دي الله تعالى كليبي الله الأحد على كليبي على رياكري يوسف معك أنا وزوجتي كنا رأينا إلى نني مسو أم داري بيك على لكم نباتي يا كسيتي لأهل فدان غاسفينا على تجارة فدان كوي إيكا على كسيتي يا وكاي awa uka ala ka dese ukuyi kisa una na ubisiri aka kuma fuste kuna kira Allah ta'ala kile pede ya ala ka nabi juma iti ga mo ko bisu norowa ni limani ayi wa ya ala ka nabi juma سمعتم جميعا مقالة فارس farisi mi fo aw sonoma aw sonoma o ta ya fo ka fara ka ya bulu ko ta ka fo لقد كفرنا بالأصنام an bana awa di bulu la an kafiri yara bulu ma an kafiri yara bulu ma من الآلهة المصطنعة ani bulu munu tlana una nyona an bana o bela نبرأ منهم أجمعين an barle do ka bo la o begire ونشهد أن لا إله إلا an be seria ma fuste fara ka Allah ta'ala ni masakire pe رب السماوات alle والأرض sangolo tigi alle dugolo tigi نؤمن بأنبيائه andane ورسله ba kan nabi maula andaka kide wula andi fa farake uni nyawace abada bara ونحن لهم طائعون ambe jira wula batu ambe tuwu ko Allah akbar fadan ka islam yara fadan ka islam yara boli tachnyana boli so jinna porte tigi halakira rahil kisra adenge yusuf kisra sanji nana heren nana Allahu akbar la ilaha illa Allah ma fuste farakar Allah ta'ala e botogero alabara ke tulungero ya kara tulungero de botonu betulunge yele bato bana ashtar halakira ashtar tachnyana ister jenina Allahu akbar sanduru temena wato Allah ta'ala ya kalla jabajigi botogero kanu ya ashtari السنوات الخمس فتحت على مصاري ربنا الله تعالى هيره ودايله سندوري كنا انا كهنا فدان كوكا عليه هيره كوي أم يوسف وتا راهير يوسف با يعقوب الله تعالى كان يمفل مسو لولادة ابي الى به دي وري فانا كما ربنا سيسا ليا انا راهير يوسف يا امبا يوسف سنخرج اليوم إلى الصحراء amna bo kata sara la bi aw bashi tola kata sara la o kadne ko imba o kadine sanduru temenen ko fe yaquba amna ta sara kono ana furmuso rahil ana de yusuf الناس تحب يوسف mo bi yusuf fe koy mo bi yusuf fe de balha ani zalfa balha ni zalfa o bekere ya rahil hashiriya de bula ulo e jomu so flay zalfa ani balha كانت راحيل زوج يعقوب المفضلة قبل أن يكون rahil o do ngadi yakuba e kasura ma bangere يوسف akele ka de soro dum otmana abuke jogori
أنا وزلفة صرنا جاريتين. وطنين زلفة أو كراج مسوفلي عن أمك ليا. أي وطنا هل لا يا يعقوب كوني أتفاني ما شيكا بفنا كرا راهيلي نتودون رغبة لها بالخروج. باسرو بوليتي لا يايك لا تفك أبوك لا تفك أبوي باسرو وما أدراني. نبودو تقولي نتودون بلها عن زلفة أباك لا يود أن يصطحب معه. إيفا تفي أنا ما شيكا تانيو فنا كرا راهيلي زلفة نبلها وبكا كليا ko yakuba te fani ma shi ka bo fona kala rahil ana dinga yusuf ani yaqub ubora kata sara ko do pangero la nyonfe ani yaqub ubora kata sara ko do pangero la nyonfe o digile be balha ani zalfala allahu akbar aywa so tigi wulila kuna foni kunda lembe yaqubaka kuna foni kunda lembe yaqubaka kuna foni o telima o kunda lembe yaqubaka alayhi salam aywa o be ka nyombi hadisa de so no be ka nyombi anta ne ko ne fe kata mbanga dugula sa no kana an jamana e o tali ne ge benena de aywa de so no be shientala abulu ngena ko ni misira ka tawbi ko de be ke kiraye o de be ke dutige aywa de be kelela ko yaguba de be kelela de kala joro o be ka nyota ka nyon pere abulu kono de ka fo ni misira tawla o de be la ke de no reply o de bulu kono o be shientala ni misira tawla ko de be ke dutige aywa aywa sotigi kundalembe yaquba kunafoni kundalembaka sotigi bika so girin ni kunafoni telimaye ni kunafoni baye sotigi kundalembe fadan ka abora yoroja abika na fadan yaquba be dugu minna هل تعرف ebe yakuba dowa yakuba nabi nyuma ne kan be isa haka dede ba yakuba na de o kera ma barkalen ya an ga dugu kan koy ne ba soro mi yakuba aywa bengede fama ita fama fe ya bengede do awa kiden nana abora yoro ja jay ne ci dende ne bora kanaan dugula be fe ka do famaka ne bora kanaan de tugun ko bora kanaan jamanaka iraq aywa حبيبتي دينا an kanu ba dina naya العبي مع يوسف. ini yusuf kata tlon ke mo ko so nganse na yala doni dina o yusuf bala muso dina rahil agar digalendo kokura rahil agar digalendo yusuf donina ngama da kene ngako sebe duka sagabiri aywa rahil agarade atin timbi ka wulide بورك لك. ala ka baraka ke ye هل يعلم نبي الله بذلك؟ ala kana ima ba kalama abi agar de ko kalama aba kalama rahil ne layai aywa fama ida nana koy laban nana anana yakuba kadima yala adimu sofla aywa kuna foni nambe kuna foni nana laban moke bolibi bismillah moke مرحبا أبي ما الأمر؟ أنفع بسم الله أكرا تقولي يا كل جنانا هل وقع
مكروه؟ أوتنا كنت تقول كيرا ما الذي حصل من أبي؟ كيرا نفا ذاك الرجل الذي ترونه نينتين أو نبتي منا جاء من كنعان أنا كان عن الدولة أنا أواني كبار جود يكوي كبار يا من ديفيو يا أبو بمي يا أبو بيرج مي أنا ناني كبار يا مي من ديفيو يا لروعة نيكو بايسارة نبنغ لبان ماذا حصل؟ أكرت ودي ضللت الطريق إتونا يا نينا يا ولو أن ما سأقول ne bɛna min f'i ye ne b'a dɔn k'a fɔ a mɛnni ka kunna nka n b'a dɔn i bɛ se ka muɲu a kɔrɔ ka sabara a kɔrɔ a kibaruya man di تكلم kuma kɛ kuma mun ne bɛ k'i ma kun mun de kɛra أبوك إسحاق i fa Isahak التحق بالملكوت الأعلى a taara fara sanfɛ mɛlɛkɛw kan Isahak fatura Seydina Isahak fatura Yakubu i fa fatura Isahak a taara fara sanfɛ mɛlɛkɛw kan an ye Ala de ta ye وإن إليه راجعون an bɛ segin ka taa Alahu Taala de ma Seydina Isahak fatura dɛ Yakuba fa fatura n'o dun kɛra Yakuba de kan ka taa bila a nɔ na Kanaan jamana kan هل عزمت على شيء i jɔra fɛn kan wa Alahu Taala ka nabi ɲuman i jɔra jumɛn kan النبي Isahaka kɔfɛ ولا نبي الله يعقوب Yakuba ale kan ka bila ayiwa لقد طلبت Kanaankaw ka kanda sira kan awa i balimamuso fa ye ka ko k'a f'i ɲɛna e de kan ka kɛ kira ye e de kan ka ayiwa Kanaankaw bila sira هل ستغادر o tana فدان i bɛna bɔ Fadani ya i bɛna Fadani bila saya ye tiɲɛ ye ويشتمل جميع خلق الله bɛɛ ka kan saya la أبدا من الموت maa tɛ se ka boli ka bɔ saya ɲɛ abada الأولياء hali Alahu Taala والأنبياء teriw ani nabi ɲumanw u tɛna to diɲɛ kɔnɔ أشكر لكم مواساتكم aw ka foli b'aw fɔ a ka barika da u la n b'a ɲini Alahu Taala fɛ هبني الصبر Ala ka sabari di ne ma ani dususuma يا نبي الله i Ala ka nabi ɲuman هل ترضى i bɛ بالبقاء sɔn ka to yan wa في فدان Fadani إذا kɔnɔ ما yan أعددناك n'an ye lahidu ta i ye أن نكون لك k'a fɔ an طائعين bɛ kɛ i غير batoba ye an t'i kota fiyewu i tɛ to أنا yan أحب أهل فدان Fadanikaw ko ka di ne ye koyi وأنه ليعز علي wa أن ne ka أخبركم taa k'aw to a ka gɛlɛn ne ma dɛ لكن nga لا خيرة لي في هذا الأمر suganti tɛ ne bolo nin ko in na ko n yamaruyala de سأذهب من تلقاء ne tɛ taa نفسي n yɛrɛ ma كي أبقى من mun kosɔn n bɛ تلقاء se ka to n yɛrɛ ma taali ye wajibi de ye ayiwa Yakuba ka taali ko fɔra dɛ Yakuba bɛna taa a bɛna bɔ Fadani سننطلق غدا صوب كنعان إن شاء sini الله an bɛ taa Kanaan ni Alahu Taala sɔnna a ma sini an labɛnnen don an fana bɛ taa ka fara i kan an fana bɛ taa Faris na muso k'a bɛ taa Faris y'a labɛn a n'a muso k'u bɛ taa ne ni furumuso a y'an ka labɛn sabati an fana bɛ taa ka fara i kan aw bɛ taa min معك إلى an كنعان bɛ fara i kan ka taa Kanaan du jamana kan Ala ka na ɲuman an t'i to yen maa dama n'an bɛ ɲɛnamaya la ليس بمقدوركما أن تأتيا معي ayi aw tɛ se ka na ka fara ne kan dɛ لكما أن تبقيا هنا aw ka في to yan o de ka ɲi Fadani yan وتتخذا من بيتي وداري aw ka don ne مكانا ka so kɔnɔ ka kɛ aw ka so ye aw ye don ne ka so kɔnɔ aw ka to yan لكنني أدين لك ببقاء nka على ne ka قيد toli ɲɛnamaya la e de kɛra sababuya ye an ye layidu ta i ye de k'a fɔ an bɛ baara k'i ye awa an si bɛɛ la an bɛ baara k'i ye an y'o layidu ta i ye o زوجك وأقاربك i أحوج cɛ ani balimaw olu de mago bɛ e la kosɛbɛ ka tɛmɛ ne kan هي موطنك ayiwa olu mago bɛ e la تدين لي بأي شيء a ko ne ka ɲumanya fosi tɛ aw kan أفضل أن تبقيا هنا aw ka to yan o de ka ɲi a ka to yan Faris n'a muso ko ka to yan u kana taa أحمد الله n bɛ تعالى Alahu Taala tanu أن حبانا بنور a الهداية y'an kanda n'a ka kanda nɔrɔya ni limaniya لقد أقمت بين ne ظهرانيكم sigira aw cɛla san caman na وكنت شريك أفراح ne farala aw kan aw ka nisɔndiyaw la aw n'aw ka dusukasikow la وإنه ليعز a ka علي gɛlɛn ne ma bi ويحزنني أن a bɛ n أغادركم. fujunu ne ka taa k'aw to
لقد عبدتم الأصنام aw ye bulu bato no ye ashtar ye الواحد الأحد أنار قلوبكم nga Allah ta'ala mata kili ayaw dusukun noro naka limaniya ye الأصنام aw ye bulu to yin aw dara Allah ta'ala de la الذي لا إله masame ma fuiste funa kara ale kili قدروا الإيمان والرسالة o ta limaniya ni Allah ta'ala ka cika aya bunya hakela de إياكم أن تستبدلوا نور الإيمان Allah ta'ala ka limaniya noro aw kano fale ni kafiriya dibiye de سواء أقمت معكم ne tora aw kela wa wala mani ma to aw kela yaguba ka ala aw fa fenke aba kalama de ne ka ala ba be kalama de أستودعكم الله موكل فعلما فدان كاو موكل فعلما تعالوا تعالى كل شيء لا على كي تنا على كي كل شيء يعقوب على بنا تالي كما اشتغلت برعاية أغنامي يبغون جنة سانجامنا تسألني أجرا إما صرفوا سنين في يعقوب لست تملك ثروة أو قطيعة كاسر فوستي بلو لذا قررت قلت ني دسيوتا إني بلا متوى نلا يا نكا بعت لانجي بو داوما إكي يرد مناي باون تلافلاي تلاكيلي إكوتا إكي يرد مناي أنا شاكر لك نبي فوكي بركادا يعقوب يبعثرو كثيرا يعقوب يبعثرو كون أتاني بعت لانجي فابيفو الله وسع عليك أبي fa ala ka yirwa kiye ay yakuba anini kaka kwe ne kanga afuka barka dade kamni san kama bika ne ka baonge aywa yakuba ne abotola e fadan abina kuna kana ani jamanaka afa sayyidina ishaqa o fatura yakuba alli bitabla ishaqa nona kamo kana kunya shi Allah ta'ala ma kuka dina ko nyina bo yakuba naka dimba ya ubotola fleni ko fadan obina uku anda aywa kuku da kanaan jamanaka ashtar halakira taknyana akira dimsano ka tulunga yoroy ka potu ka yoro kara dimsano ka tulunga yoroy bato dablara buliko dablara iser genina ashtar halakira فليحفظكم الله جميعا Allah ta'ala ka bela gele koloshi ala ki yere koloshi ala ki tanga ala ki koloshi ki tanga yakuba abora fadan abika akunda kanaan jamanaka anaka demaya sayyidina yaqub alayhi salam ana furumuso rahil anillaya mune bala muso mawye anu ka jomuso noye balha ani zalfai ne bani gini laya mun ko so ne ban gini zalfa ni balha ube hashiri ya nyeshi ne ba made gado finyana bebo kuma fo ko hali yahuda yare ya me balha ni fenu bika hashiri ya kuma fo kan nyeshi ne ba ma ai tum sanu kana ku sino na de ko me yene yininga mini jabi yusuf كانت بلها في ممضى بلها عليكم يا إباك جمسوري كم إبا مشكلة ديسورو أفنى يلا يني أكا جورو كنا تلا إفا يورو أفنى يا كجمسور بلها دي إفا ما مكوس أكا سكا ديسورو أنجبت بلها أوتنا بلها أوتنا دان النفتالي أيوسرو وذا أكرا جورو تيجي إبا يورو أوتنا ودي كوسو هاسيريا بالي دسكونا إبانغلي كوفي سبع باب لا كونا دكافو عليك جورو بنا تلا سبولا راهي ديسورو ota zalfa fana ku yeka jomuso ye wa awo ko kofe ne fana ya disiota ka fu ne ka zalfa ne buna wodi fama ota nisrana awa iba fana kan na joro ne la wori ko so ne fana ya jomuso di zalfa otna ali fana jad ne ashiri bange rawbil shamun akara tu rabu muge ama ibawu jesera bawu yere kera ay bawu fara nyoka bawu yere kera aha fa aha laban ayaka bawu ayat lanje di yakuba ma ayat laflaye ka tlagele di yakuba ma yakuba ka bara sarai ay san jaman ka ga bawu nge ama saran yini ubesraka kataka ubara fadan kuma se kana an jamana ka falo
وما سي فلو balha ani zalfa hashiya bo ulu duskuna kamni rahili te soroka badro rahil hashiya de be uduskuna ulu babla ukuna ko rahil ko de kade yakuba e ay wa ufle balha abina kuma nyansi layama laya ألا توافقينني الرأي على أن يعقوب يبايع وإذا سوى كفو يعقوبا أبيك راهيل بنيا كوجو أبي راهيل بنيا كوجو يعقوبا كوني راهيل كداي كوجو أبو بنيا كوجو لا حاجة بي إلى حسد أختي على نقول تنبلا مسكوني هاشيريا ونتنبلا مسكوني هاشيريا أدو ما كان ندوني وحب يعقوب لها ويعقوب باكا نجومنا أبي نفنا كنوتي فعلى ما أحسده نبا هاشيريا منا نبا هاشيريا منا balha hasiriya ba duskuna kamne yusufu bangana hasiriya ba duskuna ni sigara ne yo ne ado ate fara an kan ka hasiriya nya shi abala muso ma won balha hasiri do yaquba yusuf lani o bere be digi balha nya laje balha yusufu ko manda e fiyo kamne yusufu sorola abale yana ko aleka joro bana du bono balha hasiriya ba duskuna وبسرقة كتاكا عن جمانكا إراق لقد طال بنا المسير أنت كنا دي صنع من سيو هكذا هي حياة القبائل أو قبل منو بيالا يالا وكان ينبع دي بتاكوي وكان دوغو تاكا نوكا سيكلي بيدي كيلي وبو سينغا كما بي ليا كم بقي من الطريق واتي توي جولي أترى فرصة خوصة بدرو فرصة خوصة بايتي جاوا لا أستطيع أي تسي تين ولا كوكورا يهوذا روبيل شمعون أي بوكسو تريا أبي جيان أي بوكسو ترو أما من ولادة في كنعان أوتبنا كنعان كنا أوتبنا جيني كمسو تيوا أكا تين ولا جيني كمسو شيرا نايا أسرع إلى كنعان وأحضر معك تا كنعان يكنا نبلا مسو فايقا علي جيني كمسو يكونا إنو كنا تا فايقا بيكنا كو فايقا كنا فايقا يعقوب بلا مسو عن جيني كمسو كونو كنا جونا راحيل أكا جيني أو أكا تين ولا راحيل أكا تين ولا كوكورا ليا ساعدني عندما قال تيجي عندما بهدوء دوني على مهل رفقا بها راحيل أكتينغا جلاه راحيل أكتينغا جلاه أضرمنا النار زلفة هاي تسمع مني أو سجادة تماسكي سباري سامونيو بك أمي نبا مبيلا إبي أكشي منامبا لا تقلق يا بني أي كنا جرندي يوسف أي هير نبي هير لا خذي يوسف معك أي يوسف مني كتنا يوسف مني أي أتو يوسف كاتو لا أيوة جيرا على فنتارا إذا أبينا تافا يقانو في أنا جيني كمسو وكان جونا كان راهيل دمي جينينا نبا نبا يبتامي نبا يوسف نايا تعال عزيزي تعال يوسف نايا يوسف ماذا حصل بني؟ كان جرسا يجب أن لا تذهب يوسف كانتا أبي أخشى أن يصيب أمي مكروه نبا سيكوجو كان نمباسرو كوي لماذا يا ولدي؟ أي منا سا لا تقلق فوي فليتلطف الله بحالها. ولادتها السابقة كانت شاقة. ala kan nɔgɔya k'a ye de a ka jigini dɔ in na a seginna dɛ a ka jigini dɔ in na ala ka nɔgɔya k'a ye قولوا ليعقوب أن يدعو a y'a fɔ yakuba ye k'a ka duwawu k'a ye a y'a fɔ yakuba ye k'a ka duwawu k'a ye ko yakuba ka duwawu k'a ye ko ka taa fɔ yakuba ye k'a ka duwawu k'a ye sabula a ka jigini dɔ in gɛlɛyara rahil a ka jigini ka gɛlɛn duwawu ka k'a ye تحسنت حال رحيل a ɲɛna wa a ye kokura tɛ hali sisan dɛ lɛɛ de b'a ɲini fɛ i ka duwawu k'a ye i ka ala wele a ye o kosɔn ala ka nɔgɔya k'a ye قولوا لها أن
نفسك afa ka tabari aka munyo ريثما تصل الولاده من كنعان awa soni karan kau kana واعتني بها. awa soni karan kau kana fa ka sabari aka munyo أبي mfa هل حقا أن أمي تريد yala أن kinyaro تفارقنا؟ mba fi ka ta kan to dewa من قال لك هذا؟ kedo fi yusufu إنها تريد ay أن تنصب abe fe ka awa fe ka dogoni de soro ye koy ngane jorle no mbaka woni jorle no aka دينا نعم dina لك يوسف. حسنا yusuf mena de dina yusuf mena muso de be awa rahil kuna sitan jigini kala mana folo laya ani zalfa ani balha o sigilen be rahil kuna jigini kala muso ani fa'iqa no yakuba pala muso no yusuf yara tena muso o be ko de makono أتمنى أن يختم لها بالعافية ala kan noya kay ala kan noya kay ala kan lafiya kay musa أنا لا أظن أنها ستنجو هذه ne dalin tala ka be kisi na koy madala la be kisi seina كففت عن نفس النحس ini jugu da kene ka gingi tere jugu ibedi fo bal ha ka madala ka be kisi bal ha kote bal ha ay hajjara kene ka لقد ذهب جيرة إلى كنعان ay shira tara kanaan ubina ni digini kala muso isa uni faye ka bena sa bal ha da ya fa daje la ka madala ka be kisi go bal ha ka jugu kwali madala ka be kisi seina bal ha ate rahil fa basically ma kamana kwane sai tu ye fere tu ye ko be Allah ta'ala de golo kiden tara kana an jamana ka mun koso ko kana ne aiwa digini kala muso ye ani fa'iqa no ye yakuba balo muso ye jigini kera nga rahil noya makayre jigini kera nga rahil amalafia amanyere ko noya make jigini ko ni kera nga rahil aman noya de mba neba yusuf mba neba أمي لا تذهبي neba kana taga neba kana taga أمي لا تذهبي neba kana taga bideli أوصيك بابني biladi ninde يوسف خيرا yakito yusuf la yaquba أوصيك بيوسف biladi yusuf ye here la yakito yusuf la yaquba yakito yusuf la ni yusuf kalfaima ajigna de ko de flenga ayrebe saya sigrala rahil abe saya sigrala أوصيك بابني خيرا biladi ninde yaquba yakito yusuf la إياك أن يشعر بألم kanato akai yatima ya ako somi soro de kana yusufu to e koy laya ifara kana to e awo aka na to aka somi ni yatima ya ide ka ko abate aka na so aka somi wala aiba rahil afatura yusuf daliba disika rahil aka jini ka gele rahil Allah ta'ala e millati gaye wayni afatura ako ni jigina dena nga alere ma boala
rahil ne balamuso rahil من لا يتركانتو على كهينيلا رحيل نبرم سو رحيل نجارة بالهاي أجارة بالهاي نسو جارة رحيل كسايا جارة بالهاي رحيل ديف لكوي هكذا فاتري يعقوب عن يوسف وبورا راحيل فاتورة دينغو ni kisra ngabama kishi راحيل فاتورة سوني كموتة وبورا فدان ومسي كنعان فاتورة سرافة كانت اسما على مسمى بسرعة أنا ما راح راحيل تونا كاكو بكرا كلين أتارا جونا كوي أولي جونا اللهم ألا ألهمني الصبر على sabari فراق dia رحيل rahil faralika ala sabari dia ne ngasika sabari rahil faranyo yaka ntigi ala أمي neba aba kana an kaunana digini kala nana أبي mfa لقد جاء الكنعانيون kana an kaunana koi تأخروا umena kana an kaunana ya tura fatuli kala ka ba digini kala muso nana faiqa no ya go bala muso e ofana nana sa kala ka ba داخل الخيمة ayta bugu sokono ne digini kala we السلام على نبي الله. kisi be Allah taala kan nabi nyimaka عليك السلام kisi be ereka تأخرت imena koi هل ماتت رحيل؟ rahil fatura faiqa yakuba bala muso den flane de الويل لي bona bene الملأ قرين الأنبياء nabi ma ko ne balawde yutaala e abulla jama wati bela gele لسنا حديثي عهد بهذا النوع من المصائب ne masiba nyona ko ne amadilin na de نعوذ بالله تعالى مما نزل ambe tangina Allah taala ka bo fe ma fe min digina am ka ni balawula لابد أنك لا ede la yayote أخذ رحيل rahil balam sote ede عظم الله لك alaka ka baraji chaya bal hasigre flekere fe ajarai يا بنتي ande ولدت في محط لرحلة ibangena aywa seraw katebe yoro de la حيث تغدو جماعة jaba do beta وتروح أخرى jaba do fana bena ibangena o yoro de la koy يا ولد alaka baraka do la yande ibangena sera de la ولادته ساعة ne de ibangeni kara ko jugude baraka taala fiyo لذا سميه ابن أمي awele ko oni أي الابن الشؤم afa ye ko de tere jugu a togo da ko de tere jugu sabula ne de kara sobe ka ne bala muso faga de tere jugu do ay kano fo الله وحده الذي يحيي Allah taala kile pede be saya ka libe nyana ma yake لا تعاقب المولود على kana ذنب de nyanga tani ko de ma ko mi kan de noye ابن أوي ne ba wele ko Benyamin إنما بنيامين o kora e de nyuma de barakale ابن اليمين o kora e kini bolo de baraka de no abina ke baraka de ni ala sonama ne ba wele ten da wele ko de tere jugu de joy ne yakuba de jube ne yusufu ne rahiri de ne أنت إذا بقية o رحيل da ede rahiri toye ede لابد أن أعزيك fanga sanga foki ye folo rahil o ya su donke so ne kumote ne ba yusuf ba akaburu donaya rahil rahil kaburu filɛ a fatura soni kungo cɛ o bɔra fadan o ma se kanaan o bɛ ka taga Allahu taala ye alatigɛ rahil ye a ka fatu yan de a su ka dɔya den o tɔgɔ dara Benyamin o ye Yusufu dɔgɔnin ye o bɛ ka taga
Allah taala ya latigɛ rahili ye a ka fatu yande a su ka dɔya den o tɔgɔ dara Bunyamin o ye Yusufu dɔgɔnin ye Yakuba balimamuso o ye Fa'iqa ye Fa'iqa Yakuba balimamuso do Yusufu ninnu a n'a balimaw olu tɛnɛmuso de do Fa'iqa Seydina Isahaqa denmuso do ne tɛnɛmuso n fa de b'a fɔ ni Ala y'a ka jɔn min kanu a ka jɔn na a bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ a b'a kɔrɔta ka ta'a ma awɔ ya ne den nɔrɔ awɔ i ba kɔni taara Alahu taala ka hadara yɔrɔ de la ne b'a dɔn k'a fɔ Alahu taala y'a bila a ka arijinɛ kɔnɔ wa ne b'o dɔn nka a fara ɲɔgɔnya ka gɛlɛn ne ma de b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka sabari di i n'i fa ma awɔ ko min y'aw sɔrɔ kabini balawu la ne tɛnɛmuso Fa'iqa yala alijinɛ o de ma fisa ni ka tɛmɛ ni diɲɛ in kan awɔ Yusufu diɲɛ na i ka ko dɔw ka bon ka tɛmɛ i si yɛrɛ kan e bɛ ka ko min dɔn i ka ko dɔw ka bon i si ma koyi Yusufu Yusufu ka ɲɛda ɲuman in a n'a ni sanuma a n'a ka kuma cogo min n'o tɛmɛ a ɲɛ kan bonya ni kuntigiya n bɛ k'o de kɔlɔsi Yusufu ka koyi a ka faamu a ka bon ni a filanw ye ayiwa ni kuma in dabila n balimamuso ni kuma dabila Yusufu n'a balimaw bɛɛ ye kelen ye a t'u dan fosi la wari de farali k'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ka kan ne ma nka Yusufu ka kuma awa a n'a kuma bɛ don maa dusukun na ne fɛ Yusufu a lamɔni i k'a to ne bolo mun kosɔn n ka se ka ayiwa a dusukun jogi furakɛ a to n k'a lamɔ ne ye layidu ta n balimamuso Rahili ye k'a fɔ Yusufu n tɛ sɔn a ka sɔn ye yatimaya la ne de b'a lamɔ i n'a fɔ n denw b'a lamɔ i n'a fɔ n denw nka Laya e tɛ se o la koyi i denw ka ca i tɛ se e nin tɛ kɛ abada ne tɛ sɔn Yusufu ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ hali waati kelen n tɛ sɔn a ye nin kuma in dabila n tɛ sɔn Yusufu ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ Fa'iqa ko ka Yusufu d'a ma ko ka Yusufu lamɔ Fa'iqa a bɛ ka kɔlɔsi Yusufu ka ko la hakili min b'a la hakili ka bon ka tɛmɛ a si yɛrɛ kan ani ka sanu k'a bɛ ka bonya ani kuntigiya de kɔlɔsi Yusufu ka ko la an sera koyi an sera dugu min n'an bɛna an sitɔ kɛ yɔrɔ min na Kanaan u sera Kanaan jamana kan u sera Seydina Isahaqa kun bɛ yan de Alahu taala ka nabi ɲuman Yakuba a ka sɛrɛ sera koyi Yakuba ka sɛrɛ sera Yakuba nana Yakuba Alahu taala ka nabi ɲuman a ka sɛrɛ sera koyi ayiwa Kanaan kaw bɔra Seydina Isahaqa fatura o tumana ɲɛmɔgɔya dira Yakuba de ma Yakuba nana u bɛ ka na Yakuba kunbɛn Yakubu nana o bɛ ka o kunbɛn ni ɲɛnajɛ ye ni dugutagala bɛ na a bɛ kunbɛn ni ɲɛnajɛ ye Kanaan kaw o bɛ ka Yakuba kunbɛn ni ɲɛnajɛ ye o nisɔndiyara n'a ka nali ye o bɛ ka taare k'a bisimila Seydina Yakuba a sera Kanaan i bisimila i ka nali nisɔndiyara n ye Alahu taala ka nabi ɲuman i ka dɔn k'a fɔ masiba min y'i sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ fara i kan o masiba la koyi min y'a sɔrɔ ko ne Ala ka sabari d'i ma koyi Ala ka dusuma d'i ma Alahu taala kilefi ale de bɛ saya kɛ ale de bɛ ɲɛnamaya kɛ an jɛna ni Alahu taala ka latigɛ ye
ونزلتم صدقا أو بسم الله يعقوب أو بسم الله لك بركة كويه لك بركة كويه أهلا بكم أو بسم الله أو بسم الله أو بسم الله مرحبا بقدومكم أو كان لي بسم الله لك بركة دولة لكم المولود الجديد دين كرافنا لك بركة دولة أويه أو بسم الله أو بسم الله فائقة يعقوب بلاموسو أخبريني أين دفنتم أبانا إسحاق؟ أو فايس هذا شو يرجع لقد زرت المكان من قبل. يرجع كفرو حيث قبر جدنا أما كي إبراهيم بيرمنا أو أنا فرموسو أو أم بعرف كفنا قبر بيا يوسف يندي بداية أريد أن أزور أوس كنا بس كود دمنا أنغا تابوي كنا لا يدخل كورا نوي لا يا أخبر الجميع أفو بلا جلي كنا تاكبر دونا يوم فاشين كذي أنغا تافولي كتاكبر زيارة يهوذا بسم الله بسمة ne dana ya mi kalfai mata ta kana amina ta aiwa an faisa kaburu da yorola dana fa ta ta kana mi kalfai ma sayyidina yaqub alayhi salam otman anaka jama obu nyashin yema ishaqa kaburu dona aiwa yoromina sayyidina ishaqa ya do sayyidina ibrahim akirafe o ubayere no ye rifqai o fana kaburu be o yorokelena وبنا قبر زيارة لا وبنا دعاء لا قبر يروي سيدنا إسحاق عن سيدنا إبراهيم وبيع عن أبا رفقة وبيع سلام الله على كيسي إبراهيم الخليل وبي إبراهيم كامي الله تعالى تريه كيسي بي إبراهيم كامي الله تعالى تريه أسأل الله أن بانيني الله تعالى في على كان نسوس جادو أكان يما فلاغ سكوا إبراهيم أني إسحاق كان عنا كاو نيرة لا وبوفو سبلا ولا كراسو بيكو كيسي كوكا فرياما ما كان أعظم شوقه لرؤيته وهو على فراشه قال إنك نبي هذه الأمة وأوصانا بأن نواها زعامة العمرانيين أستمد العون والمدد من روحي القدسية بانيني الله تعالى في الله تعالى كان دمه كسكني تيكان يعني بارك جلماي الله تعالى كان دمه كان هذا القميص بعض ما تركه إبراهيم وورثه أبونا إسحاق والآن صرت أنت وارثه كنت غائبا عن كنعان فتكفلت وأنا أسن ذريتي وها قد أديت إليك الأمان وأسعى إليك إنفاذا لوصية أبينا وهو يوصيك بأن تدفعه إلى النبي الذي يطلب لي أن أطلق عليه سيدنا إبراهيم كفنيدو أدير إسحاق فنيادي يعقوب ما إذا يعقوب يادو بركة كدويلا بركة بيجي على كنبي ما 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 سيدنا إبراهيم كفني ناكم إسحاق بلو تيتا أدير يعقوب ما Yakuba fana ni mɔgɔ min kɛra kira ye a kɔfɛ ale kan ka d'o ma an kan di ma ka bɔ ya k'i ye k'a fɔ e ye Alahu Taala ka nabi ɲuman de ye an b'a dɔn k'a fɔ e y'a ka ciden de ye e de b'a ka ci k'a lase i fa Isahaka kɔfɛ an b'o baya k'i ye a bɛ baya k'i ye Ala ka nabi ɲuman ayiwa ne ye Yahuza ye ale bɛ ka miiri fini bɛna di jɔn de ma sa fini bɛna di jɔn de ma jɔn de bɛna kɛ nabi ɲuman ye ale bɛ ka miiri o de la a tɛ nin ye ko fini b'ale kan na ale bɛ k'o de nata ko fini bɛ ale kan na nin y'a ka miiriya de ye Yahuda ne yaka miriya ko fini bi ale kana ne miriya de هل تراك تعرف yala e nyara e ba dɔn mɔgɔ min bɛna fini ɲɛ ta wa
fini mɔgɔ min na ɲɛta o kɔni ni min i fanga sɔrɔ barikatigi o de b'a sɔrɔ aw fililen don o tɛ barikatigi ko tɛ mɔgɔ min na ɲɛta mɔgɔ mana se ka limaniya ni Alahu Taala ye mɔgɔ mana fisaya n'aw ye Alahu Taala ka limaniya la de o de bɛ fini ɲɛta fangatigi ko tɛ kabini sisan u bɛ ka miiri jɔn de bɛna kɛ ciden ye jɔn de bɛna fini ɲɛta Seyidina Yakuba kɔfɛ denmisɛnninw y'a daminɛ u bɛ ka miiri o de la Seyidina Yakuba nana ka na anikaw bɛɛ lajɛlen farala ale de kan ale de ye ciden ye ale de Alahu Taala ka nabi ɲuman ye ale de bɛna Alahu Taala ka sira jira u la ka na anikaw o nisɔndiyara u bɔra kaburu don na Seyidina Ibrahima kaburu u y'o fɔ ka ziyara kɛ Seyidina Isaka kaburu u y'o fɔ ka ziyara kɛ ani u ba Rifka u ye o fana ka ziyara kɛ fini filɛ ni Yakuba kana ni mɔgɔ min y'a don a bɛ bɛn i ma ni denmisɛnnin y'a don a bɛ kɛ denmisɛnnin fini ye ni mɔgɔkɔrɔba y'a don a bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba fini ye ni mɔgɔ belebele y'a don a bɛ kɛ belebeleba fini ye ni maa fasalen fana y'a don a bɛ kɛ maa fasalen fini ni maa min y'a don a bɛ bɛn o de ma Seyidina Ibrahima ka fini don ni Isahaka y'a tiɲɛta Yakuba fana y'a tiɲɛta sisan mɔgɔ min mana kɛ kira ye Yakuba kɔfɛ o fana bɛna tiɲɛta Ala de b'a dɔn o bɛna kɛ mɔgɔ min ye ne laya n'a denw laya n'a denw Yusufu b'a bolo Binyaminu fana b'a bolo denw ka ca Rahil balimamuso Rahil fatura ka balimamuso to ayiwa den kasira dɛ Binyaminu kasira laya denmisɛnninw ka ca ma laya denmisɛnninw ka ca ma Benyamin bɛ kasi la Benyamin den barakale a kɔrɔ de ye ko Ibnul Yamin kini bolo den barakale kuma bɛ ne la koyi e tɛna dumuni d'an ma dɛ dumuni bɛ min sa mun de y'aw sɔrɔ a ye mun kɛ a ye mun dɔɔni a ye ka sabari mun de y'aw sɔrɔ a ye sabari dɔɔni kɛ aw ka mun dɔɔni ne Yusufu ye a n'a dɔgɔnin Benyamin laya a bɛ ka dumuni di denmisɛnninw ma i bisimila a bɛ ka dumuni di denmisɛnninw ma a jɔna dumuni na a jɔna la a bɛ ka dumuni d'u ma o tɛ k'a dun laya a bɛna jateminɛ denmisɛnninw tɛ ka dumuni kɛ mun de y'aw sɔrɔ mun de y'aw dumuni kɛ dumuni ka dɔgɔ min ni Yusufu ma o ka ca anw ta ye bɔ yen dɛ a ye denmisɛnninw to yen sa laya denmisɛnninw bɛ yen ko min dira Yusufu ma ko ka ca olu ta ye a ye Binyamin di ne ma e ka dumuni di denw ma na ni Binyamin ye ne ko minɛ e ka dumuni di denw ma bon denmisɛnninw ka se ka i mago nin bɛɛ lajɛlen na a ka gɛlɛn laya o ka gɛlɛn koyi denmisɛnninw ka ca sabula Rahili den fila b'a bolo ka fara a yɛrɛ den 7 cɛman n'a musoman ka fara o kan ne b'a ɲini i fɛ tuguni ne y'a nata n ka se ka den sɔrɔ nka ne ka o nata Ala m'o latigɛ ne ma den sɔrɔ ne bɛ n ka ɲɛnamaya waati laban de la ne b'a ɲini fɛ i ka sɔn n ka ɲini ma i k'a to Rahili ka yatima Yusufu i k'a to n k'a lamɔ n bɛna a kɔlɔsi i n'a fɔ ne ɲɛ laya lajɛ degunba de b'a kan denw ka ca o de kosɔn foyi ma to yen f'i k'a to Yusufu i k'a kɔlɔsili to ne bolo ne k'a lamɔ ne bɛ sabari cogo di Yusufu fara ɲɔgɔnya kan e se ka sabari ni taara n'a ye yɔrɔ jan kɔni nka ni ne ma n'a ye don o don i k'a ye i k'a minɛ kɛ n bɛ na n'a ye don o don i k'a ye o i kana yafa ne ma fana n'i y'a ye k'a fɔ n bɛ ka n bakiriya ka ma hinɛ a la kosɛbɛ n tɛ ka nɔgɔya k'a ye n'i y'o fana ye sɔn sa n ka hinɛ kanu Yusufu kan i si tɔ dɔ yira n ka kanu kɛ Yusufu kan i ka da la k'a fɔ n b'o min kɛ o bɛ hɛrɛ lase ani nisɔndiya Rahili ma
rahil aba ya faiqa ne lawri min tambala musoyedu ne in kali ayede ka fo nte son yatima ya ka se yusuf mafiyo ne o lahiru ta awa faiqa baka lahiru da fa baka lahiru da fa rahil min fo saka chitala abana yusuf me ina fo adede do e be sira ka fo ne ga dio mina chaya ina saka yusuf me kanye ayi ote mbe sirande e kan na inyeshi yusuf da mama kanyina ite tawko ne be sira woni nye habibi yusuf an kanu ba yusuf e kan na sa ne kanu ba yusuf na ya قل لي بني afu yesande أن تقيم عند عمتك فائقة aywa faiqa ikataw fi wakati awo عمتي فائقة ne tene mto faiqa ba min do abe hina abi makari ولكن ليس بقدر ngate hina kati me ibaka sa ne kama ba ذلك سأبذل ori koso mina sego bela gileke ikasika hina do soro أشكرك كثيرا يا أخي balma ke bifo أعهدك على billahi أن rutaye أحرص عليه mina yusuf kolashi ina fo nenni منزلة القلب ba الذي jigi بين mdusuku na mdusuku mina bin galaga woni yote bi yusuf mara ina fote خذيه من هنا قبل amne katala ire so ne ngani msaka amne ila tuguni de هل هذا يعني yala أننا لن ne نرى kore يوسف بعد ani اليوم؟ yusuf tna nyoy tuguni ya من قال هذا kana yo fode كلا يا عزيزي أي غما سوف باي. يأتي كل يوم dogoro لنلعب yusuf معه. bina abe هل nyoy سنتمكن من أن نلعب معه؟ yala amsaka tulenge yusuf ya ستستطيعون o be ke بكل obse yake amsaka tulenge ke o أين ذهبتم؟ أبو تامي. لم تأكلوا بعد. abo dumuni ke fola koy ayo kolosi utara tulenge la yusuf ko kadi atena musoma faiqa sayyidina ishaqa de muso no yusuf tena muso ko ga yusuf di o ma note laya abina nyeshi yusuf ma kan yina de ko abina yusuf mi kan yen fo kan yina de ko faiqa atarani yusuf ye yusuf adira tena musoma faiqa ko ka lamo faiqa amate soro akanyana ma to ala ko ka yusuf dama aka de ko negeda aka hine anaka kanu anaka makari برعاية الأغنام لن aywa أتمكن من أن mena bawo geni to aw bolo bi يتوجب علي أن أبقى لأرى sabula شؤون الخلق. nega ngato de kasika araba do ka ko ngina bo مشيئين إلى كنعان. outmana احرصوا أوكتا. على أن لا يصيب الأغنام aya ko si bawo fe fu kanu soro de aita anfa on se dem senu yeble koy awo ambisa ke isa obura ta bawo nge yaquba aywa ale se mora bagara foli biye ya antena muso اذهبوا بحرص kisi bawo ka ata bismillah yusuf nana koy yusuf nana antena muso foli biye yusuf nana aya ko yusuf la aya ko yusuf nana السلام على نبي الله kisi be allah taala kan nabi nyuma ka goton balha ati yusuf fe من يقول إن يتم don de ba fo ku yetima de yaka jugu الأيتام yetima ko ni be hera soro koy ni balha de akma ngai كان اليتم جميلا na soro yetima de yaka mun na itesa عسى أن يحظى أولاده ni sara ite utina hera soro في بعد sake ولكن ay ne ay balha mala ina akma jugu fo koy amala ina akma jugu fo awo ne fodro ba mi ye ibe hina yusuf la ما أجمل وأصدق akafo المحرسين ibe ka hera min ke yusuf ye kana nye fo ne koy balha جيدا متى iga kuma ne ya korofa mu kana nye fo الذي na أصابك mun ya ausore لا تطيقان au da zaka munyu أن أغضب hali على za kanu dola sai yusufu ma ani hina ni bakari obe go aula hashidi koro balha hashido balha yusufu ka manda yi fiu fa'iqa bika yusufu min ke ka yusufu aiwa kamba ka hina ala kamba kari ala ka femi kayo o tika be balha ma fiu ani zalfa hashida bika do duskona akunde rahil fatile ko fe ata yusuf fana fe balha عليك أن تكوني حذرة. ira ko sisa تغيرين في حب يوسف. ay baka yusuf kanu da yini ka ko jogo تلبسينه أجمل الثياب. ay baka fini ngong dala مثير ذلك حفيظة. an baka fini ngong da otana bisra dimson to kanna hashiriya de عهدت إليك برعاية ne يوسف. yusuf di mai ka kolosi لما رأيته من أفراط ليلى. sabula nyaaye ya ke baka yusuf kanu da nika abika nyeshi yusuf ma akanna ade to ko ko ne adima إنهما زلفة zalfa ni bal wulde baka ide dusu la wulni hashiriya yusuf ka وليس la ya tere balha ni zalfa do
balhani zalfa de bake bani Allah ta'ala ka Yusuf kisi ka bɔ hasidu tɔɔrɔ ma Allah kisi ka bɔ a jugu tɔɔrɔ ma bon ni Allah ta'ala fɛ